Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye dɔnkilidala ye Tata Bambo Kuyate Ala k'a hinɛ a ko muso kɛra hɔrɔn ye muso ka hɔrɔnya o dɔnna kabini kunungo min ye don gɛrɛngɛrɛnnen ye o ta musow to a la diɲɛsɛgɛ naani jamana bɛɛ lajɛlen na Boubacar k'a dɔn sanbɛ sanbɛ foli a n'o kɛ ka ɲɛsin diɲɛ muso bɛɛ ma Boubacar an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛnfɔrɔ minnu bɛ laadala bɔli kɛ a bɛ kunnafoni de ko fɔ n'an dɛnkuna ɲɔgɔn na ka ban sarali o bɛ kɛ Jibi la sabula Jibi ale de bɛ fiɲɛ tulukala la k'a yanga nka jaw tali kɔfɛ k'o jira o ye Sylvie Vartan ye Boubacar an bɛ sunkalo la i k'a dɔn hali bi an b'an banba sabula tileta laban min n'an donn'o na Boubacar o de ka gɛlɛ bɛɛ ye o de ka jugu a bɛɛ ye wa o baraji de ka bon a bɛɛ fana ye Boubacar sabula fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o la o tuma an k'an jija Boubacar k'a dɔn min ye dugawu ye ani farikolo Boubacar o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la Ala k'an bɛɛ sara cɛ kana na bila kuma na sɔgɔma dɛ wa n'i ko maa min ma kana sɔn ka kuma dɛ ayiwa kuma man ɲi an ka kuma to kɔ la ɛlɛ ni Jibi ka lamɔriya di an k'an jo a kunnafoni Naam. Ne ko bala cogo bɛ di. Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako la maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Konate Yusufu ko nin y'a siɲɛ 32 ye Mali kɔni kɔnɔ san o san don gɛrɛngɛrɛnnen u ka boloda ka ɲɛsin musow ma u k'a ma ko musow ka don a bɛ bɛn mars kalo tile 8 ma fanga ɲɛmaa min ye Ablaye Mayiga ye a y'a sogo doni ni ka Bajangara sɛgɛrɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Boubacar i k'a dɔn kunungo sɔgɔmada joona Bajangara a kɛra n'a fɔ dugukolo i k'a dɔn a ka ŋuna sabula hadamaden bɔra fa bɛɛ lajɛlen na muso misɛn fara muso kumaba kan Boubacar ka taa u ka ayiwa kelebandiya jira premier ministre la premier ministre a kelen ma taa sabula ani gouvernement maa caman kun bɛ ɲɔgɔn fɛ maa min y'o bisimila o ye fanga ɲɛmaa min bɛ Bajangara kunna n'o ye gouverneur ye n'o ye ayiwa Bajangara gouverneur n'o ye n ɲininka ayiwa n'a tɔgɔ f'i ye kɔfɛ Bajangara gouverneur o kɔni i k'a dɔn tomatɔko la sabula i k'a dɔn yanni u ka na o kun ye tabale gosi Bajangara n'a lamini i k'a dɔn min ye donkɔnɔ ye fila maraka bamanan ma o ma bɛ nin jamana in ka Boubacar a bɛɛ lajɛlen de sɔngɔra ni ka premier ministre kunbɛn musow to ala don i k'a dɔn o ye don gɛrɛngɛrɛnnen bonya kan ka ta ka musow sɛgɛrɛ n'i y'an ka jamana jango Bajangara va ta k'a lajɛ musow bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na Boubacar i k'a dɔn maa t'o fɔ maa ye wa degun min fana b'u kan maa fana t'o fɔ maa ye o dun k'i bɔ a la muso i k'a dɔn ni diɲɛ dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka kan Boubacar i k'a dɔn o dɛmɛ bolongɔni ɲɛsinra o de ma k'o kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ o kalifalen bɛ minisiriso min na minisiri min bɛ muso ani denbaya kunna i k'a dɔn n'o ye ayiwa Jɛnɛba n'o ye madame Jara Jɛnɛba Sanɔgɔ ye i k'a dɔn ale kumana a y'a jira k'a fɔ kabini san 2012 Boubacar i k'a dɔn min ye musow ye bɛn misɛnnin min bɛ jamana kɔnɔ ani keleya misɛnnin min bɛ ni musow nin bɔra a la bɛɛ Boubacar i k'a dɔn a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nɔɔni o de la banba bɛ kɛ musow ka kosɛbɛ jango Bajangara n'a lamini musow olu de kelen bɛ ka hali bi n'a ka bi namaya sama i k'a dɔn diɲɛsɛgɛ naani mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ Bajangara ni yɔrɔ wɛrɛw cɛ n'o tɛ tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ o fanga bonyana min dun ye jamana in ye wulikajɔ caman kɛra juillet kalo tile 22 san 2023 code pénal loi numéro Boubacar Sidiki ka taa bila décembre kalo tile 16 la o loi numéro o fana bɛɛ 2015 o fana ta bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛnkanw ye min ye dabaliw ye ani fɛɛrɛw ye minnu waralen don ɲɔgɔn ka musow ka dɛmɛ kɔnɔ o de la fanga ɲɛma n'o ye premier ministre ye a y'a jira k'a fɔ musow ka dɛmɛ ɛlɛ ni i k'a dɔn a bɛ jamana ninkun yɛrɛ de la sabula jamanakuntigi a ye kunnafoni ani baara minnu da ni ka ɲɛsin musow ka dɛmɛni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Bajangara n'a lamini a ko tɔ ti kɔ o de la sa ni musow fora kosɛbɛ min ye an ka sɔrɔdasi kulu ye Bajangara n'a lamini
olu fana kan ka fo sabula olu fana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ ani dɛmɛba ka ɲɛsin musow ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ dɔ tun kɛra tɛgɛ bila n k'i sɔn maa ɲumanya tɛ o ye ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les sursaut sɛbɛn fɔlɔ ye nin y'a boli ko 358 maa min ka fasiri ye nin ye o ye Musafa Jawara ye Musafa ko min ye muso cɔla do ye kari do n'o kɔni dala k'o ɲaɲali yanga ni k'a barika k'a sinsin kosɛbɛ Bajankara région na i b'a ye k'a fɔ ale ye ɲɛgɛnɛ bɔ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu bɛ n'o ye musolakaw ye a y'i ɲɛsin maa dɔ ma ni ka o sɛbɛn kɔrɔ sɛgɛsɛgɛ o sɛgɛsɛgɛli senfɛ min ye lieutenant colonel Evelyn Konate jɔn ko ala bibi na musoba do anw ka jamana kɔnɔ wa min ye garde national du Mali i b'a ye k'a fɔ jalatigi fana do o finitigilakaw cɛma wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maa kofɔlen a kɔni a y'a ka kalan dugumataw ka saa se camancɛla ta ma a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ école catholique la n'o fana bɔla yen min ye école fondamentale secondaire bɛɛ lajɛlen baalen kɔ min ye Prytanée militaire ye a y'o janjo kɛ k'o walansalo n'o fana banna min ye baccalauréat o walanw dalen kɔ a fɛ ni mention assez bien ye i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen n'o ye lieutenant colonel Evelyn Konate ye Konate a kelen kɔ k'a ka bagi sɔrɔ a y'o sɔrɔ série min na i b'o dɔn wa série science exacte minnu bɛ mathématique dɔnbaga ninnu dɛ a dɔnna sa e ta kun ye lettre ye ayi non anw y'a tilancɛ de ye anw tɛ série littéraire ye an tɛ scientifique ye yɔrɔ kɔni aw tɛ foyi dɔn aw ma kalan o naam min ye lieutenant colonel Evelyn Konate ye a kelen kɔ ka nin jɔnjɔn ta n'o ye bagi ye i b'a ye k'a fɔ min ye marafa ye ka o jamana fini don n'o ye tenue ye o kɔni o hamina nana la o kɛra sabu ye sa e ko a ma i kana bɔ min ye an ka école militaire interarmes o min filɛ nin ye Kulukoro dɛ an kɛ a y'i kana bɔ ye wa a y'o o jɔnjɔn a yamaruya dil'a ma jaabiw bɔlen kɔfɛ a ka se ka taa kalan kɛ o kalanw a y'o fana sɛmɛ k'o ban san 2007 i b'a ye k'a fɔ a kɔni a bɔla ni ka kɛ sous-lieutenant ye sous-lieutenant san damadɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ sabatila fɛ ko kura don kalan dafa kalanw a y'o fariw ni ka se ka o fana da i b'a ye k'a fɔ san 2010 a kɔni a tala ka bila vague min n'o tala n'o ye contingent 2010 ye dɛ ale taara ka bila maa minnu bɛ n'o kan ka degeden kuraninw ni ka se ka kalan walanda di u ma a tala ka bila o kalanfaw cɛma wa n'i y'a lajɛ fana maa kofɔlen i b'a ye k'a fɔ min ye lieutenant colonel Evelyn Konate ye 8 mars o nana sɔrɔ ale bɛ cɛsiri la o a bɛ wuli ka jɔ fana na min ye garde nationale ye a bolofara min n'o filɛ nin ye ba kinin fɛ bolo fɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ o commandant n'o y'o ɲɛmaya jɔyɔrɔ ye o caa mɛ ka di a ma min ye maa kofɔlen ye a ma dan o fana ma i b'a ye fana k'a fɔ min ye san 2017 ye min ye kalan dafa kalan dɔw fana ye a taara ni ka o fana bolo da o kɛra sabu ye jɔyɔrɔ ka ta ka d'a ma n'o bɛ wele ko cour des futurs commandants d'unité infanterie de Kulukoro o kɛra san 2017 n'o fana bɔla yen a taara Wagadugu san 2019 min kɔni maanifin ka se ka dama kelen ya bɛnkanni wale o kana ta k'an balakaw sɛgɛrɛ o walandaw o tɛ taa hakilisigi kɔ a y'o fana walan jaso Wagadugu n'o ye Burkina Faso faaba ye ni ka o walanw timɛ k'o se a hakɛ la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Bamakɔ ani Niger faaba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Ɲamɛ ye o 2019 kelen kɔnɔna na min ye centre Kofi Annan du Ghana ye o formation n'o de ye min ye adamaden e kan ka bɛn ni kelenya sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di hali n'a sɔrɔla i taara sɔrɔ futinɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o walanw a y'o fana salo min ye centre Kofi Annan ye Ghana kɔnɔna na a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen timɛ k'o da a hakɛ la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye lieutenant colonel Evelyn Konate ye a ma don o fana ma koyi école d'état major n'o fɔra i ɲɛnɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmaya bolo administration o fana taabolo a y'o dɔ kala ni ka o ɲɛdɔn san 2020-2021 n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ maa kofɔlen n'o ye lieutenant colonel Evelyn Konate ye min ye wulikajɔ ye e ko a ma kɛ EMIA o ɲɛma a waatinin kama ale kɛra o ka secrétariat a ye baara kɛ yen bari n'i y'a lajɛ ko chef du secrétariat
secrétaire général de l'état-major de la garde nationale a y'o ɲɛmaya jɔyɔrɔ a y'o kɛ ka taa se instructrice permanente de l'école militaire interarmes de Kulukoro a y'o fana jaso ni ka o walaw sɛbɛn n'o fana bɔla yen secrétaire particulier du chef d'état-major de la garde nationale commandant de la compagnie officier d'état-major a y'o jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nin b'a jira sa k'a fɔ musoya tɛ maa tiɲɛ ni sɔnna bɛɛ cɛw bɛ jɔyɔrɔ minnu lafa jamana kɔnɔna na a seleke naani na n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la e yɛrɛ fana i na se o kɛnfɛnsen la wa maanifinw bɛ tila ka nimisi wasa sɔrɔ nin ye sɛbɛn tuma min na y'a salo ka bɔ surso kɔnɔ Musafa Jawara a ka fasiri don cɛ tan bɛ maa min ne ko bala cogo bɛ di muso ba kelen ni k'u ma ko a ni su u b'a fɔ ko unse muso ba kelen bɛ o selen dɛ siga t'a la wa kari n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le surso a boli ko 358 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musafa Jawara Damangile Musafa ko i bɔra ka muso ŋana minnu fɔ Sorasi kunda Bouakari k'a dɔn filanan fana bɛ nin na o de ye colonel Tɛnɛ Kadidia Sanɔgɔ colonel Tɛnɛ Kadidia Sanɔgɔ Bouakari k'a dɔn muso ŋana Bouakari k'a dɔn Sorasiya minɛn ɲɛnen b'a bolo wa kunkolo sɛmɛ i k'a dɔn o dɛgɛniyalen bɛ ni dɔnniya dama ye Bouakari kalan min ye kalan ye maa t'o fɔ a ye Sorasiya gundo maa t'o fɔ a ye wulikajɔ wɛrɛw ani hakilina wɛrɛw la maa t'o fana fɔ a ye o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye jɛrɛjɛkulu min b'an fɛ yan n'u ka masɛn tɛ ye i k'a dɔn a ka k'o maa ye kabini san 2020 Bouakari musow to a la don a ko n'i ma ɲɛ muso ŋana to a fɔli kɔ min ye colonel Tɛnɛ Kadidia Sanɔgɔ ye a kan ka lakali maa ye sabula a bɛ misali bɔ sɛbɛnnikɛla ko nin wulikajɔw la min ye sɔrasikulu ka hakɛ kɔnɔna ye danaya b'a kan musoya dama tɛ koyi Bouakari fɔn fɔ ye Sorasi gundo ye fɔn fɔ ye dɔnniya ni kalanw ye ni muso in i k'a dɔn a y'a bɛɛ lajɛlen salo k'a bɛɛ lajɛlen durusi Bouakari k'a dɔn Sorasiya gɛlɛya i k'a dɔn a wulikajɔ ni dɔnniyaw ɲinini min ɲɛ Tɛnɛ Kadidia Sanɔgɔ ye i k'a dɔn a tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen la wa a bɛɛ bolofara min na o de ye garde nationale du Mali sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ye Bouakari k'a turulen don n'a bɛ taa a bɛ taa ngoki i n'a dɔn k'a fɔ nin ye Sorasi ye Bouakari i k'a dɔn a ka musoya minɛn ma tila la Sorasiya baara min n'a b'o fana kɛ i k'a dɔn o fana ɲɛnen don a bolo Bouakari kala caman de y'a se nin ma a ko dɔnniya min b'a la ni k'i b'i da don la Bouakari k'a dɔn tile bɛ sɔn ka gɔ i la nka dɔnna lakali ye a ko wulikajɔ la kalan min bɛ kalan bɛɛ lajɛlen sanfɛ Sorasiya la Bouakari k'a dɔn a y'o dɔnniya kɛ o k'i bɔ yen n'i ye sɛbɛnfura jɛlenw da k'a lajɛ Bouakari i b'a ye k'a fɔ min ye master professionnel en gestion des ressources humaines Bouakari a y'o salo Canada jamana na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maîtrise des droits privés Bouakari a y'o fana durusi ni ka wuli k'i jɔ n'o saraba ye min ye université ba min n'o bɛ royaume chérifiya la Maroc jamana na a n'o fana bɔra yen a ko muso in Bouakari k'a dɔn i kan ka tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ Sorasiya gundow la a y'o kɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn école militaire Bouakari ani école militaire interarmes min ye Kulukɔrɔkaw fɛ san 2010 Bouakari a y'o jaso a ko wulikajɔ ni jateminɛw na dafakalaw na Bouakari k'a dɔn a ye wulikajɔ kɛ min ye jala kunbabaw officier kala san 2017 a y'o kɛ ayiwa ENA la 2019 Bouakari k'a dɔn EMIA a labanna ni ka dafakalan kunjɛw kɛ yen nɔ ni ka bɔ ni sous-lieutenant Jala ye Bouakari kabini o de kɛra sa a mana se kɔ o kɔ ma a b'o nɔɔni k'o ban ka t'i jɔ Canjala kɛnɛkulu Jala kan 2012 capitaine Bouakari 2015 min ye commandant ye 2019 lieutenant colonel 2022 mon colonel je suis au garde-à-vous comme ayi ne b'a fɛ awa muso don dɛ wa sara b'a la dɛ i tɛ sabali ayi ni nin kɔni y'ale de ja ye nulɛti jɛmani i ɲɛ t'a ɲɛsi la wa saraba de b'a la fana i bɛ salon de beauté fana gérer sisan non il faut apprécier mun ɲɛsi ko kuma bɛ yan sisan il faut apprécier j'apprécie c'est tout sabali an bɛ sunkalo la Bouakari fasiriba ko a ko wulikajɔw ni jateminɛw na kɛnɛba lahulataw a ye nin bɛɛ lajɛlen commandemaya kɛ Bouakari k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna groupement de maintien d'ordre de garde nationale u k'a ma GEMO Bouakari a y'o ɲɛmaaya kɛ ni ka laban tuguni Bouakari k'a dɔn u ka gestion ressources humaines a y'o kɛ colonel Tɛnɛ Kadidia Sanɔgɔ Bouakari i k'a dɔn a bɔ muso dafalen a ko sabula n'a ye min minɛ baara kadira kɔnɔ
kɔnɔ o tɛ bila n'o ma gun ka taa ban Boubacar Sidiki o tɛ bila abada dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ sɔrɔdasi kunda Boubacar Sidiki k'a dɔn ka se ka jugu kɛlɛ ka jugu kunbɛn Boubacar Sidiki k'a dɔn makama ni awa dabali minnu fana kan ka tigɛ i n'a fɔ awa sɔrɔdasi gundow kɔnɔ a y'o fana dɔn Boubacar o k'i bɔ yen min ye kuma ye an ka kuma mɔɔ ni mɔɔw ka ɲɔgɔn ye u ka bɛn ko la Boubacar Sidiki k'o de ma médiation politique communautaire a y'o fana dɔn sabula kalan min kɛra a fɛ n'u k'a ma droit et protection de l'enfant a y'o fana kɛ Kenya jamana na san 2023 mun tora kɔfɛ Boubacar Sidiki a ko k'i bɔ yen a ko muso min filɛ nin ye ni jamanaw bilala ɲɔgɔn na min ye kabilaw mana bila ɲɔgɔn na ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye sow de fana na diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye Boubacar Sidiki ni ka laban ka jala kumabaw sɔrɔ sabula min ye cour des officiers d'état-major Nations Unies san 2022 a y'o kala Boubacar Sidiki ka n'i miiri kana dugukolo sanfɛ jango min ye ngilɛ ye min ye larabu ye min Allah Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de wɔrɔ i ko tiga sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Sidiki n'a fɔra an ka taa sɔrɔdasi kunda ayi ale de ti sara maa na Boubacar Sidiki sabula diplôme bɛ sɔrɔdasi ko la a ye nin bɛɛ lajɛlen sa olu laban in yɛrɛ Boubacar Sidiki k'a ma diplôme militaire des diplômés académique du Mali san 2025 ka wula k'i jɔ n'o ye o de la Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ bandiri caman taara ka d'a ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn o banderiw colonel lieutenant ayiwa Kadija Sa nɔgɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn banderi dira a ma u ko min ma médaille du mérite militaire san 2022 étoile d'argent mérite national avec effigie lion debout waraba jɔlen a sen fila kan o dira a ma kabini sa ala san 2025 a bɛ min dɛ a bɛ CNT kɔnɔ. Mais il faut que je la voie. J'ai besoin de son interview. Ka taa mun fɔ a ye. M'a interviewé de. Wari tɛ nin bolo ka d'i ma. Sɔrɔdasi don kana yɛrɛ. Wari t'a bolo ka di sɔrɔdasi don. Ale bɛ nin jalaba in sɔrɔ ko. Sɔrɔdasi taabolo tɛ yɛlɛma koyi. A b'a adamadenya kɔni kɛ mais min ye wariko ye o b'a la. Donc kulu kelen don avec les Azim là c'est le même. A kuma ne tɛ kɛ sɔrɔdasi ka. Ayiwa. N tɛ kɛ sɔrɔdasi jeli ye. N'a ma fɛn di yan n denkɛ bɛ yen n denkɛ kɔni bɛ yen jɔnni o lamɔna sɔnni na o kɔni kabini o bɛ. Est-ce que denkɛ ma yɛlɛma jɔnni jago kɛ ayi non maa tɛ se ka bɔ i sugu la o ayiwa a y'a sɔrɔ a mɔkɛ a tɔgɔ dalen bɛ cɛ min na n'o ye Jawo kɔrɔba ye Segu o bi diɲɛ fɛn bɛɛ nin ale tɛ se ka kɛ k'a tɛ nini kɛ o baasi tɛ anw y'a wolo an ka farin anw yɛrɛ bɛ nini kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra le sursaut an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon Alifa Seso fulakɛ nin y'a ka fasiri ye a so ko mun dɛ so ko min ye wuli ka jɔ ye i y'a dɔn kɔsada in na station kɔnɔna na n'i bɛ tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ mobili kɔni de nun dadadalen don ɲɔgɔn nɔ kan k'a sabu kɛ min ye essence ko tɛ koyi min ye gasoil ye o sɔrɔli k'o kɛ n bɛ gɛlɛya ye kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka usine ko ma ani jago koɲɛw ma koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o de ye Musa Alassane So ye i y'a dɔn laadala ɲɔgɔn ye dɔ o kɔni o sigilen Musa Alassane Jalo e ko Musa Alassane So fasiri Musa Alassane Jalo min filɛ nin ye fasiri ba jamu o de tun bɛ n kunkolo la ayi nin ministre Segu ka den don il est de Segu il a fait le lycée régional de Segu ayiwa n b'a dɔn kojugu u kuma anw kɔ anw ma defo sɔrɔ sa ɲinɛ na di n'i ko k'o tun b'o kɔ an ka ca an ka telefɔni ci sisan u tun bɛ lycée la u bɛ taa papier woloma k'i ka fɔ labɔ n bɛna ɲɛ de f'i sa u n'anw dɔgɔninw de ye lycée kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ anw bi te min na ne y'i ba kalan ma diyagoya kalankɛlaw bɛ san sɔrɔ awɔ min ye Musa Alassane Jalo ye an ka ministre min n'a ɲɛsin bɛ jagoko ma n'an ka usine ko ma jɔn ko Ala laadala ɲɔgɔn ye min n'a kɛ bɛ k'o hakilina la an bɛ sunkalo la n ti yafa dɛ n ti yafa dɛ sunkalo belebele in kɔnɔ cogo di ni hali ni ye kalo tigɛ i ɲɛ tugu a dɔw kan sa n tɛ sɔn o de ma problème de y'o ye n ka gɛlɛya de bɛ yen ouais tu es de Buguni ça se comprend non je suis de Sikasso c'est la même chose Buguni tun b'anw ka mara de kɔnɔ o y'u yɛrɛ ta Buguni est une région aujourd'hui et puis fɛn bɛ yen ne ma ban o ma o Ahmed lithium bɛ Buguni sisan kɔni a bɛ taa nisɔngɔ sara Bugunikaw ye a bɛ taa nisɔngɔ sara Bugunikaw ye min ye ministre Musa Alassane Jalo ye Buguni est devenu Buguba est-ce que tɛ kuma in na o il est même devenu une capitale maintenant
anw mugu foyi tɛ Sikaso la anw mugunikaw de Bani Moneti capitale de Bani Moneti wa n'o ne de laban a mɛnna an kɔni tɛ Sikaso n'a ja a y'a datugu ale ko an bɛ hélicoptère ta ka bɔ Buguni ni ka taa mɔgɔ dilan awɔ vive Buguni min ye Musa Alassane Diallo ye ministre de l'industrie du commerce laadala ɲɔgɔn ye min n'a kɛn bɛ k'o sigi sen kan kabi an ka tajiko gɛlɛya daminɛ fura dama kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ sanga n'a ka waati minnu bɛ taji doni ka bɔ jamana kɔ kan ni ka na n'a ye n'an b'o kulu fila de don min ye groupement professionnel du pétrole ye o ye GPP ye ka taa se groupement malien des professionnels du pétrole ma o ye GMPP ye nin kulu fila kɔni o ni ministre bɛ ɲɔgɔn ye ka taa se maakulu girin wɛrɛw ma minnu kɔni bɛ yen n'olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛnamayali o fɛɛrɛw tigɛli la i b'a ye k'a fɔ ministre n'u ka laadala ɲɔgɔn ye ni nin kun bɛna kɛ a tako 16nan ye i b'a ye o senfɛ u y'u da se kɔrɔfɔ caman ma an b'a la ka minnu ye station na sisan dɛ n'o de ye gasoil ko o ara k'o minɛ mobiliw fɛ mobili fitinin fara kumaba kan i b'a ye k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla ni ka bin kɛnɛ kɔnɔ ministre y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ sen na min ye anw ka caman fɔ ka ɲɛmaa ye n'o général d'armée Assimi Goïta ye miyankɛ kɛ jɔn ko Ala a kɛn bɛ ka yamaruya kɔni di ministre ma a ka se ka fɛɛrɛ tigɛ joona min kɔni kɛn bɛ sabu ye an ka taji minnu n'olu bɛ bɔ Côte d'Ivoire yan fan fɛ ka don ni bisi basa ni sumaya bɛ fɛ ka don o la ko fɛɛrɛ wɛrɛ ka tigɛ joona min ye maanifinw ka gɛlɛya ye fura ka se ka sɔrɔ o la joona wa baw n'i y'a lajɛ min ye Côte d'Ivoire kaw ka société dɔ de bɛ yen n'a bɛ wele ko société de gestion des stocks pétroliers de Côte d'Ivoire an k'a ma ko Gestosi ayi Gestosi. Ngo Ivoire yɛrɛ de b'a fɔ ten ko Gestosi. Min ye société de gestion des stocks pétroliers de Côte d'Ivoire ye. Gestosi. Olu kɔni a jira mɛ k'a fɔ sumaya min b'a la ka bɔ yen fan fɛ dɛ. O fana taalen bɛ siri fɛn min na i bɛ o dɔn wa? Lamɛrikɛnw olu ni Iran jamana min bɛ ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ o kɔlɔlɔ o funufunu de kɔni yɛlɛn bɛ nin société in kan. A t'a la ka taji sɔrɔ i n'a fɔ a tun b'a sɔrɔ tɛmɛlen cogo min na. N'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye ministre a n'a baarakɛɲɔgɔn n'o de ye groupement professionnel du pétrole ani groupement malien des professionnels du pétrole ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u kan kɛ kelen ye k'u ka layirukan fana di ministre ma k'a fɔ taji minnu a gɛlɛya fura dama kana se bi ma i y'a ye dɔ caman bɔra gɛlɛya la o wa u y'a jira fana k'a fɔ u ye cɛsiri min kɛ waasa gɛlɛya in bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ko n'u cɛsiri jala ni kelen don n'a kɛ fila ye waasa taji ko balan kana don a la wa min ye gasoil fana ye u b'u bɔ fan min fɛ o na t'o ɲini ye waasa maliden i ka se ka taji sɔrɔ n'o ye gasoil ye i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye wa a ma kɛ araminɛ ye station kɔnɔna na an ka marabolo dɔw bɛ yen e ko olu ta man gɛlɛ ka tɛmɛ Faba ani marabolo wɛrɛw kan wa i n'a fɔ Mopti Bajangara Nara fo ka taa se Kucala ma ninnu kɔni ministre n'a baarakɛɲɔgɔn kɔni y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw kan ka tigɛ joona dɛ waasa ni yɔrɔ jamanaden minnu sigi bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ ka nimisi wasa sɔrɔ taji sɔrɔli la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha Seso a ka fasiri don Bɔnsiriki nin minɛ i ka yɛlɛma i ko i kɛ n ka minɛn di yan mɔgɔw y'i sɔn n'Ala k'a b'a d'e ma a b'a ani minɛn in bɛɛ lajɛlen d'e ma Bɔnsiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min do a ye ko Reflet d'Afrique a boliko siɲɛ 328 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Balaji Ture Bamakɔ ka den don a kalannen don kamalenba don a cɛ ka ɲi i k'a dɔn a taamacogo bɛnnen bɛ Balaji ko ale ye munumunu salo kɛ ka diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen lajɛ sabula kunnafoni di i k'a dɔn kunnafonidila kan ka taama fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ nafa ye Bɔkasiri k'a kunnafoni ta ka jamana sɛgɛrɛ a ko cakɛda dɔ bɛ ayiwa Ganakaw fɛ yen Hindu don u bi bɔ Hindu jamana na Bɔkasiri u bɛ yen nɔ a bɛ ne ka waati bɔ u ye makama ani ɲɛta ani dabali caman da ka Gana sɛgɛrɛ kuma min n'ale n'u ye ɲɔgɔn ye ni Hindu ninnu Bɔkasiri k'a dɔn sogo ka kelen de b'u la dɛ min ye Mali ye ka Mali sɛgɛrɛ dɛmɛ o dɛmɛ Mali mɔgɔ bɛ se fɛn o fɛn ma Ala kelen bɛ ka o se k'olu ye Bɔkasiri k'a dɔn u ka fɔ la min ye tajiko ye i ma bɔ ka gasoil gɛlɛya fɔ sisan Bɔkasiri k'a dɔn olu b'o baara kɛ kosɛbɛ a ko sabula Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Bɔkasiri i k'a dɔn kelen don min ye ayiwa dingɛbaw ye i k'a dɔn san 10 san 5 taji ni ka na suru dingɛw kɔnɔ Bɔkasiri i k'a dɔn ni gɛlɛya nana i bɛ san 10 kɛ i k'a dɔn i t'a dɔn gɛlɛya bɛ sen na u k'o de ma dépôt de carburant Bɔkasiri a
k'i k'a dɔn olu b'o baara de kɛ kosɛbɛ u ka wuli ka jɔ ni jateminɛ na n'olu kɔni ye donda sɔrɔ don o don Mali la u ka cakɛda in tɔgɔ de ye ko B5+ Bɔkasiriki i k'a dɔn u bɛna Mali la a nani ka d'u ye sabula u b'a dɔn Mali ye jamana barikama ye u ka cakɛda in Bɔkasiriki i k'a dɔn n'u ni Mali bɛnna na projet ko don yɔrɔ min ka di Mali ye dugu 10 y'u ja dugu 40 y'u ja olu yɛrɛ bɛna dingɛw se minɛn minnu kan ka don a la u bɛna n'a ye n'u bɛnna ko la cogo min na ɛlɛ ni olu labɛnnen don min y'a wariko kuma fana ye Mali bɛ garijɛgɛ olu yɛrɛ fana bɛ garijɛgɛ a ko a fɛn o fɛn bi kɛ Bɔkasiriki a bɛɛ bi kɛ bɛnkan de la u ka sigi ka kuma a ko ni wele bilaliw ma don o don min ye Balaji Ture ka fɔ ye a k'i k'a dɔn a bɛ kɛ nafa ye Mali ma fɔlɔ hali n'olu yɛrɛ bɛ fɛn sɔrɔ a la a ko sabula nin kasabi bɛ taa bɛn miliyari caman de ma wa a se b'u ye a dabali b'u ye k'a kɛ ɛlɛ n'u ka wele dɔrɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tuma Reflet d'Afrique an bɛ u fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye nin o de ye Laya Jara ye Laya ko min ye BCEAO a gouverneur a n'a ka jɛkulu o wulila ni kana bɔ anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye munna cogo di BCEAO wulikajɔ min ani u kun kɛn bɛ ka sɛbɛn kirikara minnu bɔ ka ɲɛsin jamana ma AES kɛlen kɔ ka sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ kun y'a jira k'a fɔ ko min ye sɔrɔdabolo ye k'o o jɛngɛlen don u nana sa u ye mun fɔ a jɛngɛlen don sisan o nalen o ye kuma wɛrɛ fɔ min ka d'an tulo la awɔ u ko mun maa tɛ kuma o aw bɛ munumunu salo in bɛɛ kɛ o bɛ tila ka bɛn n'anw ye min ye jumadɔ ye n'o bɛnna mars kalo tile 6 ma san 2026 min ye nin délégation belebele ye a ɲɛmaaya kun t'an bɛ ka di BCEAO o gouverneur ma n'an ko a ma ko Jean-Claude Kasiburu Jean-Claude Kasiburu farafinna tilebifɛbolo banki belebele min bɛ yen n'an ko a ma ko Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest bakurunba la an ko a ma ko BCEAO i b'a ye k'a fɔ ale n'a ka délégation kɔni wulila sa ka se ka na anw ka jamana marabaaw n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye kuma ɲɔgɔn ɲa wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina ma taa sira caman fɛ koyi jamana a sɔrɔ dabolo a bɛ yanga min n'o dawula min d'a ma ka d'a ma bi jɔn ko ala o taara ka t'o de sɛbɛntiya cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ka masaya o bulon o kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ fana a y'a jira k'a fɔ min ye jigi ka yɛlɛ ye n'an b'a wele ko inflation taux d'inflation k'i b'a ye k'a fɔ anw kɔni kɛn bɛ k'a minɛ ka jɔ ten canjala 100 sarala 2 don wa a tɛ taa sanfɛ wa a tɛ jigi n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ halisa a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye BCEAO a ka agence bolofaraw n'an b'a wele ko les agences auxiliaires de la BCEAO o min baara kɔni n'o o bɛ senna Mopti o baara kɛn bɛ ka se hakɛ min ma min ye nin dunama ye a y'i da don a la n'o ye Jean-Claude Kasiburu ye a fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ min ye kayikaw fana ta ye n'o ye kayi région ye BCEAO bolofara min fana bɛ yen o fana baaraw bɛ danga min na a y'i da don o fana na ni ka ɲɛfɔli kɛ ka kɔn o fana ɲɛ dɛ alamisa i b'a ye k'a fɔ n'o bɛnna mars kalo tile 5 ma san 2026 min ye gouverneur de la BCEAO n'o ye Jean-Claude Kasiburu ye i b'a ye k'a fɔ a n'anw ka banki baarakɛla minnu bɛ jamana seleke 4 kɔnɔ n'o o cɛkɛda ɲɛma a fɔ a bɛ wele ko association des professionnels des banques et établissements financiers du Mali an ko a ma ko APBF Mali a n'olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen a y'a jira sa k'a fɔ u b'a la ka baara min kɛ baara in a nafa yela wa kɛn bɛ sabu ye jamana faso Maliba a ka se ka wuli ka jɔ a sen kan wa min ye a bɛ AES jɛkulu min fana kɔnɔna na a kɛn bɛ ka jɔyɔrɔba fana kɛ yen fana na min ye Jean-Claude Kasiburu ye a ye buru don buru BROU bɔndala sa tubabu tɔgɔ n'i y'a fɔ fɔcogo la a bi bɛn o tɛ cɛ ye n'i ye tuwa wɛrɛ sɛbɛn k'a sɔrɔ min t'a wolo sɛbɛn kan a bɛ f'i ye ko nin tɛ buru ye a bɛɛ kelen tubabu tɔgɔ don Jean-Claude Kasiburu o min ye BCEAO gouverneur ye jɔn ko ala a nimisi wasala a ka nin nali la wa n'i y'a lajɛ fana olu de kɔni kun kɛn bɛ ka min ye tuwacɛn caman bɛ yen AES bɛ sigi sen kan waati min na k'anw caman bɛ yen ni k'an galabu ntanya wa nin kɛla sabu ye sa min bɛna kɛ sabu ye ka galabu kura ni ka o fiyɛ AES jamanaw na a jamanaden minnu sigi jamana ninnu seleke 4 kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn sa k'a fɔ maa mana fɔ k'a b'i papa ka i bɔ i ka sira kan e yɛrɛ b'a dɔn
sira in de ka bɔda ye jɔnko ala baba ka dɛ ni ŋo sɛbɛ sɛbɛ na ya salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ la jara a ka fasiri n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma plume libre kalimu nɔrɔma a bolo ko siɲɛ 100 ani siɲɛ 20 Bouakari maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko ZC Bouakari ka k'i k'a dɔn hiji i k'a dɔn a wajibiyalen don silamɛ ka n'a se b'i ye ɲina hiji Bouakari k'i baaraw bɛɛ lajɛlen e ko a ma kunjɛ wa maa minnu bɛ taa gouvernement ka bolo kan jateminɛ kɛra a nafolo kasabi a taa ka segi gouvernement yɛrɛ bɛna wari min bɔ miliyari 2 ani miliyɔn 200 ani 70 Bouakari k'a dɔn kunnafoni dira ministre ye laadala ɲɔgɔn ye min kɛ araba tɛmɛnen na Bouakari k'a dɔn kunnafoni dira o jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ sa sabula ministre min n'ale bɛ nafolo kunna bɔbɔkɛ pasa Bouakari i k'a dɔn ale de kan ka wari ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ joona a ko n'o kɔni don awa hijikɛlaw k'u hakili sigi baara banna avion yɛrɛ min n'o kan k'u donni ka bɔ Bamakɔ ka taa n'u ye hiji kɛnɛ kan ka tila ka segin n'u ye kalo kelen kɔnɔ Bouakari k'a dɔn bɛnkan tɛmɛna Mali ani Ethiopian Airlines ni ɲɔgɔn cɛ Bouakari a ko i k'a dɔn o wariko n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra sabula miliyari 2 ni miliyɔn 200 ni kɔ o taara ka di Ethiopian ma ka ban Bouakari k'i k'a dɔn taali do de bara ka kɔnɔ sa a ko n'o tɛ Mali i k'a dɔn hijiden minnu bɛ taa gouvernement ka bolo kan Bouakari k'i u bɛ taa damu na ka segin damu na ni Ala jɛnɛ n'a ye a ko n'o fana bɔra ye a ko i b'a ye k'a fɔ ɲina hiji Bouakari k'i i k'a dɔn ayiwa arabuw kun ye dɔ fara Mali ta kan sabula i k'a dɔn hijiden ba 13 ani 200 ani kɔ Bouakari k'i k'a dɔn u ye dɔ fara a ka ɲina hijiden ba 13 325 Bouakari k'i nin bɛɛ lajɛlen makama ye nin ye bonya ye o kuma maa minnu kɔni gɛrɛdigɛra ɲina hiji la Bouakari k'an bɛ dugawu kɛ Ala ka taa ka segin nɔgɔya Ala ka batow minɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ kalimu nɔrɔma kɔnɔ n'an k'a ma ko plume libre karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko arc-en-ciel ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye i b'a ye k'a fɔ anw ka jamajɔrɔ fanga ɲɛmaw sanko n'o ye san 2025 ye o ma ta ni k'o kɛ seko ni dɔnko o san ye wa ɲinɛn ta o t'a mɛn ka ɲɛsin kalanko ma ka fara seko ni dɔnko o fana kan i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o kɔni fɔ ka sariya bolo fana ta ni k'a tɛgɛ nɔ bila anw ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana a duguma kalanko ma n'o ye Dr Amadu S.C. Sawane ye ale kɔni a ye wele bila maa o maa bɛ k'i da bɛ don jamana in lakɔliko la ni jɔyɔrɔ ka bon a kɔnɔna na wele bila la bɛɛ lajɛlen ma an ka lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluw ye n'an b'u wele ko les syndicats de l'éducation i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen welela bonya min taara k'o di minisiriso ma a ye bonya in ta k'a da u bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ wa baara ninnu kan ka kɛ cogo minnu na e ko o m'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye wa a donni kama n'o bɛnna alamisa tɛmɛlen ma mars kalo tile 5 san 2026 minisiriso in yɛrɛ jabalaba kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn kɛ so belebele min bɛ yen i b'a ye k'a fɔ o ni minisiri kɔni o ye hakili falen kɛ kalanbulonda la ni ye walanda ye ka ɲɛsin maa welelenw ma u bɛ se ka hakilina in a bɛ se ka min u hakili fɛ cogo min na wa u bɛ se ka bila u ka baarakɛtaw ani u bɛ baara minnu boloda waati ni don nataw kɔnɔna na yanni san 2026-27 u bɛ fori n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ minisiri y'a jira sa k'a fɔ a jigi d'a mɛn lakɔli karamɔgɔw kan u n'u ka syndicats bawo kalan in n'i y'a mɛn ko jamana i bɛ kalan de kofɔ maa o maa ye ba dɔ kalan na i bɛ jamana siniɲɛsigi e b'o de dilan ka bila waati ni don nataw ɲɛ wa a bɛ kɛ sabu ye fana jamana a ka se ka a ka jɔ a yɛrɛ kolo la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ minisiri ka kɔrɔfɔla halisa Dr Amadu S.C. Sawane ministre de l'éducation nationale a y'a jira k'a fɔ a jigi d'an bɛ syndicats kan a jigi d'an bɛ lakɔli karamɔgɔw kan wa min ye u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen lakɔli karamɔgɔw gɛlɛya minnu bɛ u ka baara bolodacogo ɲuman na u k'u da don a la ni k'a fɛsɛfɛsɛ minnu bɛ yen ni fura bɛ se ka sɔrɔ o la teliya la a na fɛɛrɛ tigɛ joona wa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka bila kɔsa fɛ waasa a fura ka se ka ɲini ni hakili ye a n'o fana fɛɛrɛw ni ka o sigi sen kan wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye ɲinɛnsa ye 2026-2027 n'o kɔni kɛn bɛ k'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'o ɲɛsin an ka kalanko ma ani seko ni dɔnko ma i b'a ye k'a fɔ kɔni a nana na waati la wa a bɛ kɛ sabu ye fana jamana a lakɔliden kumaba ni misɛnma bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana a tabiyaw a sigin bɛ kan minnu kan ani a sigin bɛ sen minnu kan bɔlɔ minnu bɛ yen n'a
n'a turunbɛw kan o ka se ka k'an bɛɛ lajɛlen sinsinbere ye waasa jamana in a ka se ka wuli ka jɔ tɔgɔkɔrɔ min n'o tun b'a la kalanko sira fɛ a ka se k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nin ŋo sɛbɛn sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔna na ka jɛ k'a se o ka fasiri dun Basiri juma tɛmɛnen an ye Amadu to a fɔ a ma dafa dɛ a ma dafa o tɛrɛmɛ ka na tuguni ayi n ye minnu fɔ n ɲinɛna minnu kɔ Ala ka hinɛ Amadu Jigila o b'a la ayiwa ADS Amadu Jaji i n'a lisi dilan dɛ lisi don o b'a la kuma dafa o Amadu Jajɛ ADS a jamu e tɛ ADS dɔn kɔni fa de t'e la Amadu Jajɛ an b'a fɔ Kulukɔrɔka in a don ale don e t'ale dɔn wa e de y'a tɛrɛmɛ yɛrɛ Amadu n'o ye ba ye ko Amadu dan ye saba ye waati dɔw la kurunin da ja kojugu a b'a ta fara e ko ta kun di ne ka kari de ye Wakari an bɛ sunkalo la teti min sisan siga t'a la ni sun tigɛra Tezara premier n'o dangu o bɛ an ka fiɲɛ ni mɔanzin kɔrɔ non ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Azalaï Express nin y'a boli ko siɲɛ 200 siɲɛ 90 ani siɲɛ 1 Albert Maïga nin y'a ka fatiri ye Boubacar min bɛ senna bi yalima i k'a dɔn yɛlɛma a tɛna kɛ wa Boubacar i k'a dɔn maa si seko t'o la jɛsɛgɛ naani jamana n'olu bilala ɲɔgɔn na setigiw Boubacar k'a dɔn taji bɛ bɔ jamana minnu na ni gɛlɛya olu sɔrɔ yalima a tɛna diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa yalima Mali ye an na to kɔ wa Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya in kɔni sigi ka kɛ n'a ye sabula maa si nɔ tɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu degera kabini bi tɛ jamana ɲɛmaaso fɛ ayiwa essence ko la Boubacar Sidiki k'a dɔn dogolen tɛ maa si la o kɛra ka da malidenw yɛrɛ ka muɲu ani malidenw ka sabali kan nka i se tɛ min na Boubacar i se t'o na sɛbɛnnikɛla ko a ko a dogolen tɛ maa si la bi Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana essence jagokɛlaw u ye gɛlɛya sɔrɔ jamana yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ nka jamana faamaw kɔnna ka wulikajɔ bolo da joona maliden bɛɛ lajɛlen ni ko bi lafiya cogo min ye feerelikɛlaw ye olu fana ka sɔrɔ a kana se ka boso ni k'a bila kɔ la Boubacar Sidiki k'a dɔn degun bi fa bɛɛ lajɛlen na n'i ye taji jagolaw ta k'a lajɛ u b'u ka nafolo de bɔ ka taa taji donni jamana kɔ kan malidenw i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka se ka essence sɔrɔ Boubacar Bamanjuw taar'u da sirakun na waati la ka citernes jeni ka nafolo tiɲɛ Boubacar o n'a ta bɛɛ jamana ɲɛmaaw ko a y'a jija hali n'u ye tan jeni 5 min ba don walima an na taa donni cuillère la ni ka don n'a ye jamana kɔnɔ a ko min kɛra Boubacar o yera bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛdimi wura don kɔdimi wura tɛ nka an bɛ don min na ko bi Boubacar i b'a ye k'a fɔ jamana bɛɛ awɔ donni ba de ta essence ko la ni maa min ka kɛ walima e ka ɲininkali kɛ an dafɛ jamanaw na hali jamana minnu ni essence yɛrɛ bɛ b'u ka dugukolo jukɔrɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn taji da ka di Mali la ka tɛmɛ an dafɛ jamanaw kan a ko mun b'o kɛ o de ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ u kɛlen bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ min tigɛ fɛn caman b'a la i k'a dɔn a bɛɛ sirilen don essence ko la o kɔni kana dama tɛmɛ u ka se ka bɛn jamana kelen bɛ k'i digi essence feerelaw kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ni dɛmɛni minnu ka kan min b'a to i k'a dɔn hakilinaw ani jamana basigi bɛ se ka jidi min ye gɛlɛya banbali o kana se ka kɛ a ko Mali n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi Boubacar Sidiki a bɛ fɔ fɛn min ma ko produit pétrolier diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na Boubacar gɛlɛya n'u bɔlen don diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na ka d'a ka larabu jamana minnu n'o ye ayiwa Golfe ani Moyen Orient ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɔfoloba dɔ bɛ yen wajiba dɔ bɛ yen u k'a ma Détroit d'Ormuz Boubacar diɲɛ seke 4 batonba bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ o de fɛ ka taji donni ka diɲɛ jamanaw sɛgɛrɛ a ko o yɔrɔ in digɛlen don sabula tasuma bɛ yen mugu bɛ yen kisɛ bɛ yen Boubacar n'o dun kɛra o tuma i k'a dɔn a tali taji donni ka na n'a ye jamanaw na a bɛ dɔgɔya Boubacar Sidiki n'a dɔgɔyara ka ban wajibi don a sɔngɔ bɛ yɛlɛ bariko kelen ni o ye taji bariko kelen a ko an bɛ donni min na ko bi a bɛ sa taji dingɛw kɔnɔ $180 ɔ n'i y'o ta k'o lajɛ o ye yɛlɛ de ye Boubacar Sidiki a ko n'o fana y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ an ka taji jagolaw
Bɔgɔsiriki ifa olu fana b'u se kɛ koyi jamana b'i se k'u yɛrɛ b'u se kɛ kosɛbɛ nka an bɛ don min na ko bi yalima u na se ka to nin danga in na wa olu bɛ taa don yɔrɔ min ni dɔ farala a kan Bɔgɔsiriki i bɛ se k'a fɔ bi essence ni gasoil minnu b'an ka dingɛ kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ se ka to yan tile a bɛ waatinin kɛ tile damadɔ Bɔgɔsiriki n'a fɔra ko e y'a san 30 i dun b'a feere 32 Bɔgɔsiriki i k'a dɔn i bɛ taa san minnu bolo i y'a dɔn a gɛlɛ a b'olu bolo sisan 40 yalima i na se k'a feere 32 bilen a ka gɛlɛn jate o de o jago kɛ kun ye tɔnɔ ko ye tɔnɔ yɛrɛ k'i bɔ a la i kana kunɔ sɔrɔ nka i kana bin kɔni siga t'o la e b'a san 30 k'a feere 32 e bɛ taa san yɔrɔ min 30 de ye e bɛna feere nka ni e ye kelen ka min b'e bolo mara la o bannen e taara k'i bɛ dɔ wɛrɛ san i t'a sɔrɔ o y'a kɛ 40 ye ni ne de b'a feere 42 ayi e ma jate faamu kabini sisan i b'a feere 42 de mais bien sûr fais le calcul le stock que tu as e y'a san 30 e b'a sɔrɔ yɔrɔ min ka kɔrɔ i b'a san ni yen nɔ 30 mais e nana stock b'i bolo 30 ni nin stock in banna i tɛ taa dɔ wɛrɛ san o y'a sɔrɔ stock olu ka stock yɛlɛlen don c'est ça le calcul jate o de o moi je ne suis pas économiste mais ɲɛ dɔ kɛ coxeria la n bɛ wariko ɲɛ dɔ dɔɔni b'o ɲɛ dɔ dɛrɛ fɛn kɔni ko wari suma b'a fɛ e bɛ dɔ ɲɛ dɔn an bɛ dɔ dɔn na Bɔgɔsiriki o kuma jate ye min ye Bɔgɔsiriki k'a dɔn jamana y'a se kɛ faamaw y'u se kɛ Bɔgɔsiriki taji jagolaw y'u se kɛ nka fɛn min tɛ bolo la Bɔgɔsiriki i k'a dɔn ni k'i b'o wɔgɔbɛ ka bɔ a kɔnɔ i b'a kari dɛ o kuma an bɛ dugawu de kɛ mankan in bɛ se ka duga cogo min waasa an ka tajiko kana gɛlɛya n'o tɛ ni diɲɛ y'a gɛlɛya Bɔgɔkari a laban o laban gɛlɛya in kɔni ye wajibi de bɛɛ ka sigi n'o ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun ka Azala Express an bɛ u fɔ u ko ten misi pasa ka daburu sama o t'a sogo kisi dunni ma ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada sɛbɛn fura ye nin y'a boli ko 7,432 Daramɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Agibu Sogodogo ye Agibu ko sɛ toli anw ka doyen u y'u tɛgɛ da a karitɔ kan a karitɔ caman bɛ yen tɔni 13 u y'u tɛgɛ da a kan n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye marsikalo tile 3 o sufɛla min ye camion bɛɛni dɔ ye dɛ o kɔni o sɛbɛkɔrɔ kun sɔnsɔn bɛ sɛ in na o kun bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dogo kosɛbɛ a b'u hakili la sa min ye anw ka doyenw ye i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn brigade mobile d'intervention an k'a ma ko BEMI olu kɔni olu tɛ sunɔgɔ u tɛ jinkɔ u nana se u ma kunnafoni sɔrɔ an bɛ u fɛ o n'a ka mobili in jɔ ten k'a ɲininka mun b'i kunna ne bɛ taa nin yɔrɔ in na nin ye nin doni ne bɛ kalabanjɛ ni kolokalakan gansan o ka nɔgɔ i jɔ an bɛ yɛlɛ an bɛ don mobili in kɔnɔ an b'a kɔnɔ lajɛ fɛn t'a kɔnɔ sa finimugu de b'a kɔnɔ ni fɛn t'a kɔnɔ a to an k'an ka baara kɛ patron a ye sabali sa ayi an b'an ka baara kɛ doyen kɔni don k'a ko mɔmɔ i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bolo sa k'a tɛ ye o min ye sɛ in ye e ko sɛ in ma bɔ Brésil wa a don bɛ karitɔn kɔnɔ u bɛ k'u dogo cogoya wɛrɛw la walasa a suguya kana se ka dɔn doyenw ye mɔmɔli bolo da i y'a dɔn doyenw lasɔmɔlen ye suba ye u kɔni taara tɛgɛ da nin sɛ karitɔn toli tɔni 8 bɔɲɔgɔnko kan ka a labɔ aw ko fɛn t'a kɔnɔ nin ye mun ye kuma ma sɔrɔ o da min ye wulikajɔ ye halisa i b'a ye k'a fɔ o marisi kalo kelen o tile gale san 2026 min ye o doyen kɛlenw ye e ko mun tɛgɛ da tɔni 3 fana kan wa o kɛra yɔrɔ min na i b'o dɔn wa o de ye Wɛnzɛnbugu ye Wɛnzɛnbugu tɔni 3 in tɛgɛ da la a fɔ tɔni 5 in tɛgɛ da la ka yen de tɔni 8 o kɔni minɛna kana jigi la wa tɔni 3 in n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni sabatila doyenw fɛ a fɔ tɔni 5 wulikajɔ sabatila doyenw fɛ fourgonnette dɔ o bɛ k'o fana mamu o b'a fɛ ka don n'o ye Bamakɔ faaba kɔnɔna na doyen o sina ka ngɛlɛnkɛ d'a ɲɛ ten k'a sɛbɛkɔrɔ mɔmɔ u taara bɔ ni nin sɛtoli karitɔnw ye tɔni 5 bɔɲɔgɔnko n'i y'o fara tɔni 8 minɛlen fɔlɔ in kan i b'a ye k'a fɔ tɔni 13 o kɔni de minɛna marisi kalo tile gale ka se a tile 3nan ma san 2026 nin b'a jira k'a fɔ doyen o kɔni jɔn bɛ ko cɛ kelen jamanadenw ka kɛnɛya u bɛ se ka sinsin k'a jidi cogo min na u ka baara ɲɛsin bɛ u ma jamana yɛrɛ wagan de a bɛ sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ sariya labatoli sira fɛ cogo min na u ka baara fana an'u ka
wulikajɔ o ɲɛsin bɛ o taabolo ma nin kun sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ a k'i bɛ sogo dogo a ka fasiri don Sidiki waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a ɲɔngiri yan sagi bi kɛ nin kunnafoni kelen kan 21h30 ne bɛ se ka na arajoso la jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanga k'an jɔn ni dɔw kan bɔ a kari k'a dɔ foli ani tanni kɛn yɛrɛ ye k'an jaw ta nka kunnafoni kɔni fiɲɛ tulukala ka se k'a yɛrɛkɛ o kun ye Gibson control ye sɛbɛnfura ninnu galani ani ne ni ala sɔnna sini fana bi ye kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu fana la ji bɛ baara ɲɛna an bɛ sɔn la kuma caman man di wa